nous sommes maintenant et les oko kelen no radio ko ka chaman bare boala février kalo kile 13 be jati dunuya radio togola don kerengere ni misigira UNESCO fe nyina samba flani mugani nani bogo inkunyi radio kuna funi sankeme kono nyana je ani ladamni o hogum kono radio barakala do jera nayi ku ka doniyaw anu ka gelew fo anye u ka radio barain konnala kerengere ni yala radio barakala muso bivewa bamara ka geren kono ne to Draman Dibo ni animateur radio nana on fait démocratie damnenende c'était en 91 92 a damne ku ngagele parce que ali mo chama be ku kuntu so de nga baraka radio la parce que lu kumba yana ko radio baray delli ube jilia ku kunte presse ko nya donc quoi ni a jetem ne sani démocratie kana on fait radio so kele ne kumya ko ko gouvernement tay donc privé ou nalé akera mo ko no ko nyamakala di damnenene donc ça nous ka famia ka foko ambi mo sensibiliser de ka kojugu kele ka bo dugu kono ka konyuma na la ti mo kuna ka mo bla barala ne to Kadiatou Doucouré ni journaliste me baraka radio Gintana radio ye fenye am se ka fo baraka minando fendo ni abse ka jamana tanye abike sababu ye mo be se ka kuna fone soro kuna fone nyuma abe mo bo filila parce que ni jamana o jamana na be développer fo kuna fone de ka di donc ni kuna fone be di abe jamana kono denw abu deme abato obe kunu obe bo fen chaman kalama donc radio e fenye femu ni anafaka bo nga na kira kanya me kuna foni arna soro chinyede do na be se ka gelea la se sigidama donc o kuna foni ankanka ankoloshi ulas barage yoro chamala farafina kono muso obe jati ina fo duguma mogo kerengere ni yala radio barakela muso ne togo Ali Manjame Jara ne ba radio barala be sandama dobo critiqueu bala madola an radio barakela muso ciedo bi bo an no fe furlo be proposition kedi an bo ko barain kibaru ya me togo duman tawla an ne fu est ce be songa barain bla o ba soro e kele no ka san chama ne nyani ke ka soro ka se bima furu ka di mais tam fenege triki toroko la ka se bima e be no o blate fana ko furuwa ali sisa ne be se ka fa ma famia wa jamana in kono ne to Marie Thérèse Lavogi me baraka radio Gintana gela chama me muso ka radio barala surtout amunu fole radio bara damne ndona radio barala o ya ne che ko na surugo ala ka hina rabi ka foko radio baraka muso ikelen tate che bebe jala wa amagote aka dula amagote dudeuna amagote dena ne reflene me exemple do di mane che de la ka fonyana kone ka radio bara ani ne ka furu kone ka kelenta ne go ngone be nga bara fe parce que muso tia foro de aka bara ni ne nana basantu kone te bara ke ka tugo aleko bibi na de tia ne ndi wantu market chogodi donc muso ni be fenfena ika bara fe no ta radio bara surtout muso ma manogo ni be dansigi bivewa bambara ka gerena mi la sira awma Habiba Nango Traoré fe ka bobo mako